agence de gestion de recouvrement et des avoirs saisis ou confisqués n'an bɛ se k'a bayɛlɛma bamanankan na k'a kɛ gouvernement ye service da mun sigi yuruguyurugu kɛlɛli kama kɛrɛnkɛrɛnnenya na nafolomafɛn minnu bɛ minɛ minnu bɛ yuruguyurugu kɛ olu bolo ka se k'a mara fo ka taa se jugement wagati ma hali ni jugement banna donc n'a a fɔra ko a fɛn minɛ olu la k'a kɛ état ta ye donc agence de chargé len don o baaraw kɛli la k'a bila état ka forobaminɛn kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔna la loi ye agence créé san 2022 kɔnɔna la agence yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi bi in na a bɛ baara daminɛ de la o hukumu kɔnɔna la an sera ka baara dɔw boloda an ka conseil d'administration sera ka kɛ o ye an bilasira an k'an ka baara kɛ ni miiriya minnu ye o kɔfɛ an ye atelier dɔ organiser 2024 décembre 2024 kɔnɔna la ka se k'an baarakɛɲɔgɔnw n'o ye jugew ni enquêteurs ye ka se ka ɲɔgɔn faamuya olu ka se ka saisili kɛ ka nafolomafɛnw minɛ cogoya min na délinquants financiers la ka se ka kalifa an na fo ka taa se jugement wagati ma o kɔfɛ fana an ye voyage fila kɛ an taara Sénégal an taara Cap Vert parce que olu bɛ an ye a baara la ka se ka dɔn olu bɛ ka baara kɛ cogoya min na u bɛ ka baara kɛ ni miiriya min ye u ye gɛlɛya mun sɔrɔ n'u ye sera ka bonne pratique minnu bila en place an bɛ se k'an inspirer olu la cogoya min na an fana bɛ se k'an ka baara kɛ yan an kana bi o gɛlɛya ɲɔgɔnnaw kɔnɔ et puis an bɛ se ka baara kɛ ni jamana ka nafa sɔrɔli ye cogoya min na bi sigi o dabɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ni jugew ni enquêteurs an ka se ka ɲɔgɔn faamuya baara taabolo la n'i y'a mɛn ko agence bɛ baara kɛ i b'a sɔrɔ jugew ni enquêteurs olu de ye bien dɔw saisi k'a kalifa agence la mais olu bɛ bienw saisi ni décision minnu ye ni acte minnu ye donc ni o ma kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn faamuya o dilanni na baara bɛ gɛlɛya c'est pour cela an y'u wele ka na an ka bɛn o outil ninnu na an bɛ se ka olu bɛ se ka baara kɛ cogoya min na ka saisili kɛ ka se ka kalifa kɛ anw ma an fana k'an ka baara kɛ fo ka taa se kiiri kuncɛyɔrɔ ma donc bi sigi baara a kunba ye o de ye an ka ɲɔgɔn faamuya outil de gestion de recouvrement na pour que olu ma n'u ka baara kɛ u bɛ a di anw ma an fana b'a ni yɔrɔ kɛ an bɛ n'a fɔ ko équipe ba kelen de don bɛɛ b'a ta kɛ en même temps bɛɛ bɛ tɔkelen dɔ fana dɛmɛ o fana k'a ka baara kɛ ka ɲɛ